ala tu filɛ jama bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma aw bisimila an ka dɔn kibaru kɛnɛ kan an bɛ juma dɔn a la novembre kalo tile 5 san 2021 laseli min b'an bolo ka dɔ ma bi cɛbilen dɛrɛmɛ y'a yira k'a fɔ ko premier ministre kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ premier ministre kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min kɔni bɛ bɛn nati jamana kɔni kɔnɔna la nka premier ministre man ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min kɔni bɛ na ni yɛrɛkɛli ani fɔɲɔgɔnkɔ ye cɛbilen dɛrɛmɛ ale yɛrɛ kɔni tun ye ministre kɔrɔ ye wa an bɛ se k'a fɔ ko a jatelen don mali kɔni politicien baw fɛ o kɔnɔna la cɛbilen dɛrɛmɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko transition kɔni bɛ ka taga cogo min na ko o tɛ taga cogo ɲuman ye k'u ka kow kɛcogo kɔni k'a jɛlen tɛ cogo si la ko wa ko n'i y'a ye u b'a fɔ k'u bɛ taa miliyari ni miliyari dépenser assise nationale de la refondation ko min bɛ sen na ko ɲan'u ka taga o miliyariw don o la k'u jija ko insécurité min bɛ jamana kɔnɔna la k'u seko kɛ o fɛla la cɛbilen dɛrɛmɛ ka kuma kɔni b'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ni transition kɔni tɛ fan kelen fɛ wa cɛbilen dɛrɛmɛ y'a yira k'a fɔ ko élection kɔni ka kɛ a kuma na wa a kana janya bilen nɔ cɛbilen dɛrɛmɛ ka kuma b'a yira k'a fɔ ko transition yɛrɛ kɔni fana k'a jija élection kɔni fɔra k'a bɛ kɛ date min na a bɛ kɛ don min na o ka waleya laseli wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ kulokaw de k'a fɔ kunungo a yira k'a fɔ ko CNT ma n'o ye conseil national de la transition ye olu kɔni ye jamalajɛ dɔ kɔni kɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Isa Kawujimi kɔni ka kasoladenw kɔni kuma ma conseil national de la transition maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko immunité kɔni tun kan ka accorder Isa Kawujimi ye ko barisa ko a bɛ député ya place la o bɔlen kɔ CNT maaw yɛrɛ tun ye vote dɔ kɔni boloda a yira k'a fɔ ko maa 100 bɔɲanko olu kɔni ko k'u ka Kawujimi kɔni labila maa 7 y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ma sɔn Kawujimi kɔni ka bilali décision ma wa maa 5 yɛrɛ kɔni fana bɛ olu ko k'olu fɛla tɛ nin filasi ye ni o kɔnɔna la Isa Kawujimi ka situation kɔni an b'an sigi ka juridiction kɔni makɔnɔ ni ko in na barisa a dossier bɛ niveau min na hali procureur yɛrɛ kɔni seko t'a la bilen maa min b'a la ka jugement kɛ ni wagati na ale kelen dɔrɔn de bɛ se ka Kawujimi ka labilali fɔ ani a ka labilali baliya seli wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ ma hakilina jiginna Sumayila Sise ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ sumaya n'ale tun ye parti politique ba min bɛ n'o tɔgɔ ko URD ale tun ye o président ye tubabumuso dɔ bɛ yen nɔ ale tɔgɔ ko Sophie Petrono ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɔni tun minɛna jatigɛwale taaba dɔw fɛ k'u to u ka campagne senfɛ bilalen kɔfɛ Sumayila kɔni ale kɔni ma ni si ta Sophie Petrono ale tun seginna a ka jamana kɔnɔ ko laseli minnu b'a la ka kɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko ale ye Sophie Petrono kɔni nana Mali kɔnɔna la ko nkalon tɛ ko tiɲɛ don ale bɛ Mali kɔnɔ wa ale yɛrɛ b'a yɛrɛ jate maliyɛn den barisa ale kɔni ye san 20 ɲɔgɔn kɔni kɛ Mali sigi la Sophie Petrono kɔni y'a yira k'a fɔ ale bɛ Mali kɔnɔ basi foyi t'ale la depuis ale nana a ma se mɔgɔ ma wa a bɛ ala deli maa yɛrɛ kɔni fana kana s'ale ma a ka nali kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye lamɔden dɔ kɔni b'a bolo Mali kɔnɔ a ko a nana bɔ a den ye wa ko ale yɛrɛ kɔni fana b'a yɛrɛ jate ye maliyɛn fɛ laseli laban b'an bolo ka dɔ ma Seydou Mamadou Kulibali n'a ye entreprise ba min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Sira o PDG don aw yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ko élection kɔni surunyana ni ko kɛra o cogoya la adeba mɔgɔ ni ko kɔni kɛra o cogoya la o kɔnɔna la Seydou Mamadou Kulibali kɔni tun y'a ka candidature déposé Adema la a bɛ se ka kɛ olu ka cɛbɔ ye cogo min na nka a yira k'a fɔ ko Adema mɔgɔw kɔni ka jamanajɔ caman kɔni senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko Seydou Mamadou Kulibali tɛ se ka kɛ olu ka cɛbɔ ye ɲɔgɔnɲɔgɔn kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko Mariamacha Jara ko o de ye candidat kɔni ye Adema la Adema kɔni bɛna Mariamacha Jara de ta ka k'u ka cɛbɔ ye ɲina élection kɔni na Adema mɔgɔ y'a yira k'a fɔ k'u ka cɛbɔya ta k'a di dugulen ma k'olu b'o kɔrɔ dɔn u ka taga ta k'a di dunan ma ko barisa ko maa tɛ dunan kɔni ŋaniya dɔn laseli minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi